Tarata marsikalo kile 31 samba fila mugan ale ni wɔɔrɔ bamanankan kunnafoniw ni y'a kɛnɛ waati ni y'o selen ye an b'a lɔdɔniya k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ buramukaw fɛ yen nɔ lakanabaliya kɔni o kɛra sababu ye ka se ka sira dɔ kɔni tigɛ o kunnafoni an bɛna don o kɔnɔ k'o walawala aw ye Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ka nafolo kasabe min n'o y'a fɔ mobiliser k'a fara ɲɔgɔn kan janvier kalo la ka n'a bila mars kalo la a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 45 bɔɲɔgɔn la o kunnafoni an b'o di aw ma ka taa se Kayikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn Sadio la muso dɔ wulikajɔ sabati ka se ka ɲini k'a fɔ k'a b'a sinamuso bonɛ a nin na nka a jasiran o bɛnna n'a base o kunnafoni an b'o di aw ma ladira kɔnɔ ninnu bamanankan kunnafoni bakurubaw ye an bɛna don mun dogo ɲɔgɔn kɔnɔ k'o walawala aw ye ladira kɔnɔ an b'a fɔ a ye k'aw bisimila bamanankan kunnafoni kɔnɔ kunnafoni a n'a dalilu tiɲɛ ale ni ala ɲɛsiran o sanfɛ a ye aw bisimila an b'a lɔdɔniya k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ min ka bɛn ni adamadenw n'u bololaminɛw olu lakanani ye o kɛra sababu ye ka dɔn k'a fɔ Sadio la commissariat de police kɛrɛnkɛrɛn ma n'a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye commissaire principal Ibrahima Alidine Gindo ale ye wulikajɔ sabati ka bɛn ni mars kalo tile 26 san 2026 ye ka musolaka dɔ ka o wele ka o ɲininka bawo ka da kan a ɲinɛna k'a fɔ k'a tun bɛ fɛ ka maa dɔ kɔni ka olu bonɛ o nin na o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ a ye jikalan kɔni a y'o ta k'o bɔn a sinamuso kɔni kan ka kɛ sababu ye ka ɲini k'a fɔ ko a b'a faga an bɛ waati min na fɔ bi n'o y'a belle-sœur ye o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ brigade kɔni wulila u ka ɲininiw na ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛn ma i ka dɔn k'a fɔ Amadu Seku Fanba ale ni a ka jɛkulu maaw kɛrɛnkɛrɛn ma n'i y'a ta ka jateminɛ u ka dugu yɛrɛ ni o ye village ye Iyatela a kɔni bolila ka na a yɛrɛ kɔni sɔrɔ yen nɔ an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ sa ni muso in kofɔlen kɔni bolilen a localiser la i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ka taa a ye a bɛ fɛn min bɛ tali kɛ Kaye Bɛnduda marabolo kɔnɔ Kayikaw fɛ yen nɔ o hukumu kelen kɔnɔ sa wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛla ni muso kofɔlen i ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'u fila bɛɛ lajɛlen kɔni furulen don i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw de ma o de hukumu kɔnɔ sa wulikajɔ sabatira ni suspect min kɔni n'a ka na n'a yira a yirana k'a fɔ ko a y'a ɲini ka bonɛri kɛ a tɔ kelen dɔ in kɔni o nin na bawo ka da kan i ka dɔn muso in yɛrɛ a tɔgɔ de ye fɛn min bɛ tali kɛ ST n'a se bɛ t'i jɔ san 22 bɔɲɔgɔnko la an bɛ waati min na fɔ bi a kɔni bilala kiiri tigɛlamɔgɔw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛn ma commissariat de police min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ u ka contrôle général la n'o o ye Yusuf Kone ale kɔni ni muso kofɔlen kɔni a y'o kɔni minɛ ka o don bɛrɛ la wa a yirana k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ Kayikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Sadio la u ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa ma kɛra sababu ye ka se k'o sen don nin ko in na min b'a to ni muso kofɔlen yɛrɛ a bɛ se ka ye cogo min na hɛrɛ ani nɔgɔya la cogo min na ka da kan a ye ɲini ka fagali wale a y'o de kɛ ka ɲɛsin a tɔ kelen dɔ ma nka o kɛra sababu ye sa tɛgɛ kɔni kɛra la an bɛ don min na fɔ bi k'a bila kiiri tigɛlamɔgɔ olu ka bolo kan an ye kunnafoni min sɔrɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ka fond de soutien min n'u y'a mobiliser k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa janvier kalo la ka n'a bila mars kalo la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 45 bɔɲɔgɔnko la an bɛ don min na fɔ bi min kɛra sababu ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka jamana ma n'o ye Burkina yɛrɛ jamana ye an bɛ waati min na fɔ bi Buramukaw fɛ yen nɔ sa i ka dɔn k'a fɔ Barkazi sigira sen kan bandi jɛkulu dɔ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ka se ka bolimafɛn kɔni camion transport fila ka se ka olu kɔni barake an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ tɔn dibi marabolo kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ni baarakɛyɔrɔ ninnu n'o o ye ni maa jatigɛ wale tigɛlamɔgɔw ye Gawo ani Burama ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ka taa tɔn dibi ani Taboyi marabolo kɔnɔ ka bɛn ni kunun ntɛnɛn don ye sa mars kalo tile 30 san 2026 ninnu maa fila kɔni nana moto de la waati min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ u nana ka na nafolo kasabi caman u y'o kɔni minɛ mɔgɔw la ka se ka boli ni u bolola fɛn ɲɛnaman caman ye wa an bɛ waati min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ maa kelen bɔɲɔgɔnko o kɔni o banana nin Barkazi in na o kɔni cɛra ka taga n'o ye Gawo kɛnɛyaso tigɛlamɔgɔw fɛ yen nɔ an bɛ waati min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ min yɛrɛ banana a nana ka na yira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ buramuka de don an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ Bamaji jɛkulu tigɛlamɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko u tɛ ko in dabila a bila n t'a bila a bɛ ni maa cɛ maa min k'a fɔ ko i n'a ye filan ye o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ kɔni sabati ka ɲini k'a fɔ k'u b'u ka tobiliw kɛ ka se ka baara dɔ sigi sen kan u yɛrɛ ye o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Bamaciw ka nin wulikajɔ in kɔnɔ armée kɔni tora ka malo siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma malo kɔnɔna na u nana ka na bɔ nin maa kɔfɔlen kɔni kan u bɔlen o kan sa i ka dɔn k'a fɔ Bamaciw kɔni u bolila k'u bololafɛnw to u ka tobili ka dagaw ka taa se u ka minɛnw ma motow u kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko sentigɛ ko o de ka teli ni i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn ye u y'u ka solikan kɛra o ye bawo ka da kan Bamaciw bilama n'i ko ma ko Sadio Kamara ka dɔn k'a fɔ n'i ko Sadio dɔrɔn o y'a bannen
bɔ ka daga ne ya taga jateminɛ sajolisme o de bɛ bi Bamaciw da kɔnɔ sajolisme o ye ekɔliso de ye bibi na u bolo bɔ ka daga sajo kalekan de don ko Bamaci ko ale b'a ban pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi o kɛra sababu ye ni Bamaciw bɛɛ lajɛlen u y'u yɛrɛ ta u ma sɔn ka jɔ ka sajo kɔni makɔnɔ abada a n'a ka cɛ don an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Tɔnka marabolo kɔnɔ Tɔnka i ka dɔn k'a fɔ n'ale bɛ Tumutu région kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ Bamaci wale tigilamaw i ka dɔn u ye wulikajɔ min sabati ka bɛn ni jumadon ye marisi kalo tile 27 nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la an y'a kunnafoni lase aw ma k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ an ka tigi to keesiba dɔ u nana ka na o kɔni bonɛ o ni na n'o bɛ tali kɛ Madamu Sise la o kɔfɛ sa seerew kɔni kɔfɛ o yɛrɛ k'a fɔ ni ma kofɔlen fana n'o bɛ tali kɛ Amadu Babi i ka dɔn k'a fɔ u nana ka na ale fana kɔni sɔrɔ fo butigida kɔni na ka se ka bonɛ a ni na cogo min na i n'a fɔ an y'a kunnafoni di aw ma cogo min na don tɛmɛnlenw na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Amadu la maa don maa min kɔni k'a fɔ k'a dɔnnen don kosɛbɛ bawo ka da k'u ka conseil national de la jeunesse o tɔn maa ɲɛmɔgɔ don i ka dɔn k'a fɔ Tɔnkakaw fɛ yen nɔ nka mi waati min na fɔ sisan maa minnu kɔni ye bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin an ma hali sisan ɲininiw bɛ sen na Mali armée kɔni fɛ a ma se ka dɔn k'a fɔ ko maa kelen mun de don bawo ka da kan a bɛ an hakili jigin Mariam Sise ale kɔni fagara cogo min na a bɛ an hakili jigin o la an bɛ don min na fɔ bi nka ni maa ko fɔlɔ hali sisan i ka dɔn k'a fɔ u ma dɔn k'a fɔ ko maa minnu y'a kɛ u bugunatigɛ ma dɔn u m'u yɛrɛ yira wa an bɛ don min na fɔ bi faamu foyi kelen ma sɔrɔ a la ka ɲɛsin ni maa ko fɔlɔ kɔni ma nka nin waati in na Bamaciw kɛlen ka nin wulikajɔ min sabati o kɛra sababu ye sa armée kɔni ye donda ni bɔda bɛɛ lajɛlen minɛ kɛrɛnkɛrɛn ma Tɔnka marabolo kɔnɔ fo ka na se Tumutu marabolo kɔnɔ bawo ka da kan kabini san 2000 ani san 13 o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ intervention de force comme on appelle vers Sal i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni u ye nin wulikajɔ sabati fɛn b'a to u ka se ka nin jɛkulu tigilamɔgɔ jugu ninnu u ka se k'o minɛ cogo min na nka a yirana k'a fɔ ko u ye maa caman kɔni u ye olu kɔni minɛ an bɛ don min na fɔ bi ni marabolo kɔnɔ nka olu maa kɔfɔlenw armée kɔni wulila k'a yira k'a fɔ ko o kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye nkalon ye armée y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ye nin kuma min fɔ ko nkalonfin kiriri ko a ma tɛmɛ kan bawo ka da kan n'i y'a ta k'a jateminɛ conférence de presse min nana ka na sigi sen kan kunun i ka dɔn k'a fɔ DIRPA ɲɛmaa fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma n'o bɛ tali kɛ colonel major Sulemani Danbɛlɛ ale ni kunnafoni bɛɛ lajɛlen kɔni lase an ma ladira kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kuma caman fɔ i ka dɔn k'a fɔ a si tɛ tiɲɛ bawo ka da kan ko in yɛrɛ tiɲɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ armée de bolo an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ hukumu kelen kɔnɔ n'an seginna ka na Burɛmukaw fɛ yen nɔ Burɛmu marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ population kɔni wulila k'u jɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ ka trafic kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma u ka marabolo kɔnɔ o tɛgɛ ka k'u bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ kɔni bɛ jɛn n'a ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni di o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Gawo Burɛmu Bamba Tɔnbɔkutu nin sira minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ma tamanen don kosɛbɛ o kɛlen don sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ jatigɛ wale tigilamaw ka taa Muritani kɔnɔna na jatigɛ wale tigilamaw ka tɛmɛsira de ye nin kɔni ye o kɛlen don ka kɛ sababu ye sa kamiyɔnbatigiw ale ni ka taa se transporteur minnu bɛ yen nɔ ani commerçants ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don nin waati in na nka i ka dɔn k'a fɔ armée kɔni ye hakililasigi di u ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna tigɛ nin sira minnu n'u y'a kofɔ a sira bɛɛ lajɛlen wulikajɔ bɛna sigi sen kan fɛn b'a to u ye nin wulikajɔ cɛjugu min na ka ɲɛsin jamana ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka maaw n'u bolofɛnw kisi cogo min na armée kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'o ko bɛna sigi sen kan joona joona min bɛ kɛ sababu ye sa sini ma sinikɛnɛ ma nin ko cɛjugu minnu n'u b'a la waleya kolon ninnu u ka se ka waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bila ka se ka bɔ nin balawu in kɔnɔ bawo ka da kan u bɛ ka nin ko in min kɛ u bɛ k'a kɛ hakilisigi foyi tɛ u yɛrɛw kan bawo ka da kan u bɛ k'a kɛ de k'a sɔrɔ se foyi t'u ye k'a walew kɔni kɛ nka i ka dɔn k'a fɔ fɔlɔ la n'i y'a ta jateminɛ Bamaciw tun bɛ wuli de ka armée ɲini nka an bɛ don min na fɔ bi Bamaciw mana armée kɔmɛ yɔrɔ min i ka dɔn k'a fɔ u bɛ wuli de ka u yɛrɛ ɲini bawo ka da kan a yirana k'a fɔ ko armée ni cɛ tɛ fila ye bilen bawo ka da kan minɛn minnu bɛ armée bolo o bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ jugu dogolen a n'a kɛnɛkanda si tɛ se ka jɔ armée ye tuguni an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni kunnafoni kɔkɔrɔma donnen don min bɛ tali kɛ Mumuni Kulibali fɛ n'ale ye Mori Kangare Mori min ka wulikajɔ bɛnnen don adamadenw yɛrɛ n'u bololafɛnw lafiyali kama cogo min na ka se ka maaninfinw ni kisi cogo min na ka bɔ degun ani gɛlɛya tɔɔrɔ ma Mumuni Kulibali nakun de fɛn b'a to ka se ka bɔ aw n'a ka degun ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na moriya baaraw la nafoloko baaraw ka taa se nafolo gindow ma ani aw kan ka sigi cogo min aw ka duko gindow ka taa se dawulako gindow ma Mumuni Kulibali sigilen don nin bɛɛ lajɛlen kama n'a mago b'a la nɛgɛjuru sira la o de ye 73 10 05 06 73 10 05 06 n'an bɛ Mumuni Kulibali wele o la an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ko an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn bamanankan tako wɛrɛ la